Kafo ka walimando ni wati na aw munu sogalen ana aw bisimila bi wula ina bamanankan kibara kɔnɔna la an bɛ juma la juillet kalo tile 2 san 2026 juillet kalo tile 3 aw bisimila an ka wula ina nafolo bakuruba dɔ bɛna tali kɛ jamanakuntigi ka baara cogoyaw ko kɛmɛ sara la ma 83 ni buruburu olu de sɔn bɛ furancɛla fanga in a baara taabolo ye o kɛra ONG Centre Sahel olu ka sondage dasmusmul dɔ o jaabiw senfɛ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ Gawo marabolo kɔnɔna la ka Bamanca walijɔ kɛlɛ tigilamaaw u ka ɲɛmaaw caman ka faraɲɔgɔnkan dɔw ka u so ci tajiko sira fɛ la k'a fɔ taji mobili 776 bi sɔgɔmada in na ko o de donna Bamakɔ kɔnɔna la marabolo kɔnɔ kibaruya mina taa ni an ye segukaw fɛ yen nɔ Namakoro fɔnba ka kɛnɛyasoba maaw n'u kun kɛmɛ ka baara bila boloda ko u ka laɲiniw sabatila o de la u ka baarabila in a bɔra a ma Venezuela jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw nisɔngoyan bɛ kosɛbɛ marabagaw bolokɔrɔbaw ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ min kɛra marabagaw ma se a ko latigɛ cogo la ko de la ko mɔgɔ sata bɛ ka caya ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni misɛnman wɛrɛ fara mun kan sɔnni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye a y'aw bisimila ko ɲuman. Foli kurakura ka di aw ma n'a fɔ n kun ye kulo la sɔmi cogo min na an ka jamana kɔnɔna la kulu mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko ONG Centre Sahel pour la paix et le développement olu ye jateminɛli dɔw kɛ dasmusmulu kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ jateminɛli in kɛra Bamako ani Mali marabolo 7 kɔnɔna la maa 2320 na u ka jateminɛliw a ɲininkali dɔw kunba kun bɛ jumɛn kan bi jamana furancɛla fanga taabolo yalima malidenw y'a ye cogo di ko o la kɛmɛ sara la maa 83 u y'a yɛrɛ k'a fɔ u sɔn bɛ baara ta cogo ma jamanakuntigi yɛrɛ k'a ka di maaw ye cogo di ko kɛmɛ sara la maa 92 yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi a ka di u ye ɲininkali b'o la fɛn caman wɛrɛw kan ni o de ye Mali ni Irisi jamana cogoyaw ani fo ka taa se diinɛ ɲɛmaa dɔw ma o kɛnɛ mun kan kɛba an bɛ taa fan fɛ kunungo alamisa u y'u ka jaabi bɔ ka yɛrɛ maaw la mun bɔra o la an ka jɛ an k'o lajɛ. Maaw hakilila tali jamanako la o b'a to ɲɛmaaw bɛ se ka bilasiralan sɔrɔ ka fura ɲini jamanadenw amina kow la o de hakilina kɔnɔ ONG Centre Sahel pour la paix et le développement o ni jateminɛli kulu JIS ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ o ye maaw dala sumusumu sondage Bamako ani marabolo caman kɔnɔ mun hakɛ bɛ taa maa 2300 kɔ la ɲininkaliw la kumaba dɔ kun ye yalima maaw nimisi wasan bɛ furancɛla fanga mara cogoya la wa jamanakuntigi bɛ maaw bolo cogo di fo ka taa se ɲininkali caman wɛrɛw ma. Jaabi minnu sɔrɔla bakuruba la jamana maracogo transition taabolo est-ce que maaw fɛlako don u fɛlako tɛ an y'a sɔrɔ kɛmɛ sara la a ka ca ni 80 maa minnu ko transition taabolo olu fɛlako ye an kɛlen ka maaw ɲininka fɛnɛ président de la transition o ka ko ka bon u ma kosɛbɛ de wa dɔɔni ou bien o ka ko ka bon u ma a ma bon u ma fewu tiɲɛ la o fɛnɛ kɛmɛ sara la a ka ca ni 90 maa minnu ko président de la transition ka ko ka bon u ma min ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an ye ɲininkali kɛ an taara sɔrɔ n'i ye bu ye ta n'i ye haut conseil président ta n'o ye hadara ye olu kɛmɛ sara la maa min k'u ka ko ka bon ma a bi mɔgɔ 85 bɔ ka sɔrɔ n'an ye Mamudu Diko ta kɛmɛ sara maa 20 ɲɔgɔnna de ko k'a ka ko ka bon ma bon n b'a fɔ cogo min comme ne bɛ baara kɛ ninnu question ninnu kan a bɛ san 10 bɔ sinon san jan tɛmɛnenw na n kun ye min mesurer ninnu 3 bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ maa min ko ka bon ma a kun bɛ 80 sanfɛ u 3 bɛɛ mais an bɛ don min na ko bi kɔni n y'a jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ la Mamudu Diko ta bi tɔw ta duguma awa an tun ye ɲininkali fɛnɛ kɛ jamanaw fɛnɛ jamana min b'an lamini ou bien ka taa se Faransi ni Rusiw ma o la an y'a sɔrɔ Rusi ani Chine kɛmɛ sara la n'i y'a ta mɔgɔ min ko olu ka ko ka bon ma a ka ca ni 80 k'a sɔrɔ n'an ye Faransi ta ka Algérie ta ka Mauritanie ta ka CEDEAO jɛkulu fɛnɛ ta an y'a sɔrɔ kɛmɛ sara la maa min ko k'u ka ko ma bon ma o fɛnɛ ka ca ni 80 donc an bɛ se k'a faamu k'a fɔ Russie ni Chine de ye maaw fɛlako ye n ye tɔ minnu cité olu tɛ maaw fɛlako ye ten an ye maaw ɲininka fɛnɛ
transition ka kan ka wuli k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya jumɛn de ma teliya la o la banbanciw kɛlɛli b'a la ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma o b'a la ani fɛnɛ fɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don o b'a la kuranko fɛnɛ bɔra ani karibiranko bɔra donc an bɛ se ka conseil min di an ka jamana marabaaw ma o de ye banbanciw kɛlɛli dɔrɔn tɛ fɛn ɲɛnabɔ ni population sɛgɛnna ka se niveau dɔ la o fɛnɛ man ɲi donc a ka ɲi u k'a lajɛ baarako bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min fɛnw prix fɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min karibiranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ani électricité ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. Centre Sahel maaw ka kɔrɔfɔw la k'u y'u ka nin dasumusumu jaabiw da ɲɛnɛmaya yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ wa o b'a ŋaniya jaabi min bɔra kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ka se k'o ta ka baara kɛ n'a ye jamana ɲɛtaa kama. Donc min nana ni hakilila ye c'est que jamana bɛ taabolo min kan bi bɛɛ b'a kalama donc a ka kan bɛɛ k'i jɔyɔrɔ kɛ fasoko la donc nous on s'est dit k'an fana jɔyɔrɔ de ye nin ye fasoko la an jɔyɔrɔ ye nin mun na se ka taa population ɲininka u hakilila ye jumɛn ye jamana taabolo la. Donc o de y'an bila nin na o de y'a to an wulila ka se cabinet JC ma parce que cabinet JC fana ye cabinet ye a ka baara ye nin fɛn depuis 100 ans a bɛ nin fɛn nasugu ninnu de kɛ donc an sera ma ka ɲini a fɛ a ka nin baara ninnu kɛ donc a ye baara in kɛ ka na donc résultat mun bɔra an kɔni an nimisi wasara la parce que a ye population mun de ɲininka et puis u nana n'a ye cogoya min na a bɛ population hakilila de fɔ a ka d'an ye population ye hakilila mun fɔ faamaw k'a ta ba la parce que n'i bɛ jamana kɔnɔ ni jamanadenw y'u hakilila fɔ a ka kan aw minnu ye jamana ɲɛmɔgɔw ye n'a bɛ jamana gérer a k'a ta ba la o de kɔni o ka d'an ye ka se médiaw ma ka se Mali dɛmɛbaga jɛkulu caman ma pour que u ka se k'a ta ba la u ka se ka baara kɛ n'a ye parce que fɛn caman de b'a kɔnɔ recommandation caman formulé la kɔnɔ an b'a jira n'u taara ka baara la a bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ. Kɛnɛ in kan kunnafonilaw kun bɔ mɛn ka caya kosɛbɛ u y'u ka ɲininkaliw sɛmɛ baara labɛnbagaw la sɛbɛnfura in koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan wa u ye jaabiw sɔrɔ ka bɔ baara in kɛbagaw yɔrɔ. An bɛ taa an ka finitigilakaw ka bolo kan olomasiri tabaw ka ɲɛmaaso ye cikanw bɔ kɔrɔfɔ mun yɛrɛ k'a fɔ ko juillet kalo tile fɔlɔ an ka cɛfini tabaw ye Bamancia walenjɔ kɛlɛtigilamaw ka daga caman ka u susu u ɲɛmaa caman kun kɛmɛ k'a fɔ k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔnyew labɛn k'u to sira de fɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ ko an ka cɛfini tabaw ye u gosi Gawo marabolo kɔnɔna la yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ani Gawo ye kilomɛtiri 165 olomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u ye baaraba 2 de kɛ baara kun fɔlɔ o kɛra sɛgɛsɛgɛli an ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ka wulikajɔ n'u ka larawuli kɔnɔna la u sera ka taa jugu ninnu caman faralen sɔrɔ ɲɔgɔn kan ko o ko in u tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka Bamancia walew de labɛn ɲɛmaa caman tun bɛ a kɔnɔna la ko wa ko o yɔrɔ kelen fana kɔnɔna la o don kelen Mopti marabolo la u b'a fɔ tun ma ko Fina ka fara Gawo kan ni o bɛ Soribugu ko Mopti ni Gawo ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na maa ninnu tun bɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'u ka baaraw kɛ k'u to u ka fara ɲɔgɔn kan n'u ka tɔnsigi dɔ de la olomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw taara u ɲɛ da u kan ko u y'u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji olomasiri tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko wa ko baaraw bɛ senna k'a lajɛ susuli minnu kɛra ka jaabi ni a kungo na ɲɛɲɛ tɔw bɔ k'o ladi malidenw ma wa ko u kɔni bɛ mun dɔn k'a fɔ susuli kɛra wa u ye jugu ninnu bɛɛ lajɛlen u ka fara ɲɔgɔn kan ka u bɛɛ susu ka u bɛɛ lajɛlen daji wa ko baara in kɛra ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani wulikajɔ ye an ka cɛfini tabaw bɛ baara mun na ka se ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen k'a lakana ɲɛmaaya ka jira k'a fɔ ko baaraw bɛ to sen na yaasa ka maliden ni a bololafɛnw ka u lafiya. An bɛ taa tajiko sira fɛ taji mobiliba 716 ko o de donna Bamako bi sɔgɔmada in na ka sanga ni wulikajɔ mun ni an ka cɛfini tabaw bɛ k'a kɛ ka taji mobiliw k'u tɔpɔtɔ k'u lakana ka bɔ dancɛw caman na ka na Bamako kɔnɔna la nɔ bi sɔgɔmada in na an ka finitigilakaw ko u sera ka wulikajɔba mun kɛ o de ye ka na ni nin mobili 716 yaasa malidenw Bamako ani marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na taji mun ni diɲɛ kɔnɔ bi maaw ka ɲɛnɛmaya tɛ se ka taa a kɔ bawo tile ciw tile baaraw bɛɛ lajɛlen de mako bɛ nin taji ninnu na o siratigɛ de la ko wulikajɔw bɛ sen na halisa wa ko an ka cɛfini tabaw u bɛ cɛsiri mun na ka se ka taji di malidenw ma u bɛna dɔ fara o wulikajɔw kan jagoko ɲɛnabɔliw ka cakɛda mun bɛ ni o ye DCC maaw ye ani fo ka taa se douane jagoko kɛbagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u bɛɛ bɛna fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taji tilan a kan ka taa se yɔrɔ mun na maliden ka se ka taji sɔrɔ kuma bɛɛ lajɛlen na wa ko wulikajɔw bɛ sen na halisa ka na ni taji wɔɔrɔw ye ka malidenw ka olu lafiya
ameta tungarangew olu ka kɛnɛ kan tungarangew tɔgɔla kɛnɛba mun n'u kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ san 2026 na ko forum international de la diaspora FID 2026 a baaraw labɛn kɔnɔna la ɲɔgɔn dɔ kɛra yaasa ka se ka o baaraw ka o labɛn kɛnɛ mun n'a bɛna sigi ka daminɛ juillet kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma ko nin kɛnɛ ye laɲini ti dɔwɛrɛ ye ka an ka tungarankew malidenw minnu bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen ka u galabu foni u ka se ka na baara kɛ an ka jamana in kɔnɔna la o labɛn na tɔnsigi in kɛnɛ kan an ka jamana ministre min ka caw ɲɛsin bɛ malidenw sigilen kɔ kan Musa Atayer ka taa se a dɛmɛbaga ni tɔnkulu caman minnu bɛ tungarankew ka kɔɲɔfɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye o kɛnɛ in kan keba e yɛrɛ kun bɛ yen nɔ amete fan fɛ ye kuma gɛrɛman sɛmɛ maa mun na ni o dɔ bɛ tali kɛ Jean Doumbia ani fo ka taa se Mohamed Cissé ani Habib Sila au conseil des Maliens l'extérieur o ɲɛma an ma jɛn ka olu ka kɔrɔfɔw lajɛ. Bi forum a nacogo ɲana kosɛbɛ parce que n'i y'a ye k'an ka taa o don ta yɔrɔ la kunun ta de ɲana min kɛra salon ka tɛmɛ o kɛra fɛn ɲumanba de o de y'a to bi laɲini kɛra ministre fɛ forum filanan ka sigi sen kan nka an b'a ɲini Mali tungaranke bɛɛ lajɛlen fɛ entrepreneur fara fɛn o fɛn bɛ kɔfɛ a ye na investi aw faso la o de ɲɔgɔn tɛ. Ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka marabagaw ma olu min ye nin hakilina ta ka tungarankew sɛgɛrɛ komi an b'a fɔ an ka kuma la ka kɔrɔ tungarankew Mali ɲɛnafin b'u la u ni Mali yɔrɔ ka jan Mali kanu b'u la wa ka d'u ye fana ka Mali jɔ ka jɔyɔrɔba jɔ o la ka jɔyɔrɔba k'o la donc du coup ni lajɛrɛ ninnu kɛra k'a fɔ k'u bɛ fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka se ka bɛnkanw sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛw tigɛ pour que wari min bɛ bɔ kɔ kan ministre y'a wari hakɛ fɔ wari hakɛ ka ca kosɛbɛ o kana kɛ dun ta dɔrɔn ye mais u k'a don baaraw la baara mun fana bɛna se ka sɔrɔ yiriwa donc n'a bɛ fɔ o ma ko investissement productif donc en ce sens an b'u fo k'u waleɲuman don hakilina in tali la hakilina in yɛrɛ fana k'a fɔ k'a fɔ fɛn ɲuman de don parce que an yɛrɛ da donna kuma la n y'a fɔ n ka kuma la salle kɔnɔna la ministre y'an don commission nationale la ko an hakilina ye mun ye an minnu ye tungarankew ye an minnu ye jɛkulu ye minnu bɛ tungarankew fara ɲɔgɔn kan an hakilina ye jumɛn pour que baara in ka se ka kɛ an sagona ye baara in ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw fana sagona ye ministre ye kuma dɔ fɔ faransikan na tout à l'heure ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na sisan ka cakɛda u bɛ usine dayɛlɛ yanfɔli la i k'a fɔ ale ka département ɲɛna olu bɛ fɛɛrɛ tigɛ solution bɛɛ bɛ bila sen kan pour que o baara kɛli ka nɔgɔya o ye nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ min bɛ fɛ fana k'a essayer k'a fɔ k'i bɛna na dugukolo de san ka baara k'a kan je pense que mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan minnu b'o kuma nɔgɔya mɔgɔ min bɛ fɛ ka na fana k'i bɛ fɛ ka na sojɔw de kɛ donc hamina fɛn fɛn b'an na je pense que nin y'a hamina fɔyɔrɔ ye gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan mɔgɔw kumana en ligne i y'a ye minnu kumana ka bɔ New York minnu kumana Gabon u bɛɛ y'u haminataw dɔ fɔ donc nin lajɛrɛ nafa fɔlɔ ye fɔlɔ o haminakow kana fɔ jaabi ka se ka sɔrɔ o la o ye kelen ye filanan ye mun ye a bɛ fɔ o ma ko feuille de route ni lajɛrɛ kɛra ok kuma minnu fɔra kɔnɔna la jɔn de bɛ n'olu kumaw lakɔlɔsi n'olu lawaleyara nin y'a tako filanan ye tako fɔlɔ kelen salon o kɔfɛ anw yɛrɛ ye baara kɛ n'a bɛ fɔ o ma diaspora impact days donc an ye appel lancé k'a fɔ an bɛ fɛ ka sifinnakaw ni kɛnyɛrɛ baarakɛda bolo an bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔw ma donc mɔgɔ 300 mɔgɔ 370 olu de y'u ka demande don mais mɔgɔ 20 taara o mɔgɔ 20 an ye mɔgɔ labɔ kɔfɛ ka na n'a bɛ fɔ o ma investisseurs ka na u ni sifinnaka minnu ni kɛnyɛrɛ baarakɛda bolo ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni bɛnkan sɔnna olu bɛna se ka wari don u ka société la donc o ye ni lajɛrɛ nafa ba dɔ fana ye donc a nafa ka ca a bɛ dépend bɛɛ ka haminako ye mun ye i bɛna n'o haminako de i bɛna se ka jaabi sɔrɔ a don ou bien tagalen ɲɛfɛ. a ye nin forum créé pour que ka jira an na an filɛ ka minnu kɛ wali jamanaw la an bɛ se k'o kɛ anw fɛ ni maa ma ni sera k'i ka nafolo nati fo i bara a ka ca ala fɛ ko o nafolo kɔni sauvera parce que mɔgɔ tɛ se ka i ka jamana falen a mana kɛ togo togo a bɛ comme ni yɛrɛ i ye yiriden fili ji kɔnɔ a tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ bama ye donc an fɛ de non seulement o b'an sécuriser mais an ka engagement fana ye min ye en tant que citoyen an bɛɛ bɛ ala deli ka jamana dɛmɛ parce que vraiment jamana dun n'i b'a dɛmɛ ni nafolo b'i bolo comme a fɔra togoya min na n'an sera ka usine fɛn kɛ ka investissement kɛ bɛɛ bɛ a yɛrɛ ye bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la donc an bɛ nafolo caman min ci a fɔra miliyari 1000 n'an b'o ci ka ci an ka mɔgɔw ma o bɛ kɛ dépenses ni fɛn famille ka dépenses mais n'an sera k'o orienter ka taa secteur minnu a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ comment vous appelez ça ka yɛlɛma ka kɛ fɛn nafama ye non seulement an bɛ se ka continuer k'o somɔgɔw dɛmɛ mais o nafolo bɛ to a nɔ na
sinon a nafolo yɛrɛ bɛ wolo nafolo wɛrɛ la pour que au lieu que a bɛ dun n'a dunna an dun hadamaden a mana kɛ togo togo n'i ma sa i bɛ kɔrɔbaya bon nin bɛ labɛn donc forum kɔrɔ ye d'investissement kɔrɔ ye a ye na aw ka jamana dilan non seulement o ye an ka devoir ye et puis ensuite aussi a y'aw ka nafolo sécuriser. An bɛ taa bolola baarakɛlaw ka kɛnɛ kan ka daminɛ juillet kalo tile 2 la ka taa se a tile 4 ma Mali kɛnbɛ bolola baarakɛlaw jabala ye ka bɔ jamana 28 kɔnɔna la. Bolola baarakɛlaw ka kulu mun bɛ yen nɔ ni o ye ODEPA ye, Organisation pour le développement et la promotion de l'artisanat africain. Olu ka jalajɛ ministre ka jalajɛ ta ko 12nan baaraw o labɛn bɛ ka kɛ. O kɛnɛ dayɛlɛli kɛra an ka jamana Seko Ndongo ni bolola baarakɛlaw ka ministre Mamu Dafe fɛ ka fara Kongokaw ka. Seko Ndongo ani bolola baara fo ka taa se baarada misɛnmaninw ka ministre muso bolo kɛnɛ mun kan ni jamana min bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka labɛnw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ baaraw ka kɛ bolola baarakɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baaraw la cogo min na. Kebam tɛ fan fɛ mun bɔra o kɛnɛ dayɛlɛ kan an ka jɛ an k'o lajɛ. Ka fara nafa sɔrɔ siraw kan bolola baara de ye baarada ye mun tɛ dancɛ siya ani kan dɔn. Bolola baara bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baara kadara kɔnɔ. O ye bɛn ni keleya misaliba ye. O siratigɛ de la an ka jamana ye farafina jamana 28 bisimila farafina bolola baarakɛlaw ka yiriwali kuluba ODEPA ministre ka jalajɛ ta ko 12nan kɛnɛ kan. Mun baara bɛ sen an ka jamana kɔnɔ ka daminɛ juillet kalo tile 2 ka taa se a tile 4 ma. Donc an kan ka min faamuya ODEPA organisation ka ta ko 12 de ye ɲinan ye o nana kɛ Bamako. O kɛra koba ye an ma an nisɔndiyara k'an balima minnu bɔra farafina jamana caman na ka na an fɛ yan pour que an kana Seko ni Dongo artisanat yɛrɛ ye mun ye an bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ artisanat bɛ se ka don ba la cogo min na bolola baarakɛlaw artisan u bɛ baara min kɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka bɔ ka artisanat a bɛ fɔ tubabukan na k'a repositionner a bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ siraw b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ danbe b'a kɔnɔ an ka kɔrɔlenw b'a kɔnɔ mais an b'a fɛ sisan laɲini ye min ye sɔrɔ fitinin min b'a kɔnɔ ka sɔrɔ nati industrie hakɛ la k'a kɛ fɛnba ye min b'a to an ka artisanw farafina artisanw bɛ se ka balo cogo min na bon ala nana ta ko 12 in garijɛgɛ Mali garijɛgɛw la ni ala sɔnna ma bi an bɔra ka jamana 28 ka expertw ka baaraw de groupe kari sisan olu bɛna tile 2 baara kɛ pour que k'a yira an na an bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na artisanw bɛ se ka jukɔrɔma tɔnɔ cogo min na pour que nin conférence ministrew bɛna sigi sibiri don pour que kana baaraw tɔw laban bon donc olu ka baaraw bɛna an dɛmɛ ka se ka faamuyaliba sɔrɔ artisanat dɛmɛ taasira n'a dɛmɛ siraw la. ODEPA ministre ka jalajɛ 12nan ye Mali bolola baarakɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ni olu ka ko de ye o la o sewalen bɛ dunanbaw bisimila kɛnɛ minnu bɛna kɛ dɔnta falen ani jɛɲɔgɔnya ɲuman sinsin sira ye farafina bolola baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. An nisɔndiyalen don ka nin accueil parce que i b'a ye artisanat taga sira fan o fan a tagabolo fan o fan olu bɛɛ bɛ fɔ nin yɔrɔ de la jamana 28 ka échanger ni ɲɔgɔn cɛ ka partenariat kɛ ni ɲɛ tɛ dan n'o la quoi voilà donc nin kɛnɛ kan min bɛ min fɛ an y'o fɔ jɔn bɛna foire organiser jɔn bɛna formation organiser hali ka yala k'an ka yɔrɔw lajɛ ka échange d'expérience kɛ o bɛɛ de bɛ fɛn na donc anw nisɔndiyalen de bɛ nin accueillir jamana ɲɛmɔgɔw jamana représentant fɛn fɛn danna k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn. Sɔrɔko sira fɛ bolola baara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali yiriwali hakaja farafina ɲɛta baaraw la ko o de la a ka kan bolola baara ka kɔkɔrɔma don k'a don ba la kosɛbɛ farafina. Donc vraiment nin ye koba ye farafina parce que n'i y'a jateminɛ bolola baarakɛla o de ka ca n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ la a bɛ fɔ ko n'i ye tako 100 kɛ ta 40 ye artisan ye n'i y'a jate fana minna artisan min nana ni sɔrɔ min ye Mali kɔnɔ n'i ye sigiyɔrɔma 100 ta artisanat ye 22 ye la n'i ye farafina yɛrɛ ta n'i ye sɔrɔ jateminɛ farafina sɔrɔ 100 sarada la 20 o ye artisanw ka baara kelen ye yɔrɔ b'a yira k'a fɔ artisanat n'a donna ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafina sɛgɛn jugu in kɛlɛ mais a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsin. Baara dayɛlɛlen kɔfɛ ciden minnu nana ka bɔ jamana kɔnɔ olu ye kumaɲɔgɔnw daminɛ walasa ka ODEPA ministre ka sigi labɛn. Marabolo kɔnɔna kibaruya la an bɛ taa kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ
Keba media oluka kuna foli sorolen kono lo yera ka foko keba gendarme u ye tegada binganikala do kama nani nyongo ko ko inda menana tenedon ko utara tegada ma nunu kan tabakoto ka ofeno gendarmerie mu ni abe keba ka ofeno falai fude keta ale muni o ya komanda ya naka chebalo ka uluka jo konala ku ye ni lara wili ka sekata tegeda bingan kelan nunu kan o ye ma folo de mena folo ka ngali busa misen gwan ale la wako amanane o ye marama fendo soro abolkoro o de la aye ato yera mamunu ni tabakoto ni alamini ku meta janda mawnya ka mawni obola fe mena ula janamir maw ka uluka jo konala ku sera ka tegeda ma nunu bela jelen ka ma nani marama fe muruni anyongo moto fla seben frate muna oye o chama menani manunu bolo wera ka fo ulika jo be sena kaseka bingani kela o ka umne munumbe wale jugu nunun ke katabakoto ani kebani alamini bela jelena segu kaw feno kenati la maw kunya yara ka fo ku bena barabla mun ke ni oye nyama koro fomba kenati la maw ye ku ka barabla aborama baw o kunya la yine mun ke ala yine sabatira ka sangani kungo alamsa je kalo kleflaye barakelo kala pasale jekulu senika nyama yara ka fo u ka la yini fam bela jelen atarabara nyama ofe baw ga la yine kunya munye ka fo arajo kero ani fokata se machine munube laboratoire ani fokata se fien sororo oxygène ko be kun jombe ngako kalikandira uma nyemo fe ka foko ubena ni bara bela jelenke ka arajo glanoro o baro ere bla la 5 ans ad baro damena ani fokata se oxygène la marayoro ko fien baimni anyene mado kanyene matita oko ko ni wati na uye o chamandi uma salatige la uye barabla bo ama gawo ka o feno buru barakela wayra ka foko oluge meka gela soro ko sebe ka sabke gazol ko gelaye ko ni gazol ko manyena bo jona o chama songa o ka buru glan oro ka adatugo al samto ga ko feno fintigila kaw ani manana masmalo force vive bela jelen farla nyonka ka kenesigi kunu wala msa je kalo klefla opération du ko ka aklina konala irame ka fo ko ka se ka lakana ko sinsi ka kan bela jelen ka bolo nyogoma fintigila kaw ani population civile ko bela ka bolo nyogoma ko sabuye ka lakana ko sinsi fintigila kaw ulube kelela famuye manana masmalo ka kuna folu di fintigila kaw ma yasa jugube kele sankaw ka sesrafu konala uye panneau solaire installation soro o mun ko na bena ke nisonja ani sewaye barakelaw ma ani fokata se banabato bela jelema ka se ka kena sabatilen soro ko yi a baraw kolobon karli kara kungo alamsa je kalo klefla ka courant ka ataka di kena so ma ko ga sabuye kena ko baramun ka gelen ko sebe urgence ni anyongo opération kero ani fokata se bloku vaccin me la mara yoro muna o bela jelema se ka lakana kena so nyama yara ka foko oni sonjara kani courant walen soro baw ko ONG FED femme et développement olu de ni lika jonke ka se ka pano di uma kaikaw feno lika jobe ka ke sugu jen konna la chene dona mamunu kunka adagoshi ka alaje kulu do ni oye meri barakelaw ye olu ye lika joke ka tase sugu kono mogoma ka alaje chene aye musaga chemundo jago kelaw kun ka se ka o baro bela jatemnen yasa u se ka lika jo blasinga chomna mamunu kanga deme ka alaje srani sramu fe ubseka demendo o mauma ko kan kibaro bena am blakata Niger jamana konnala Niger jamana nyemaw ye mata ani woro ka ulu demne baw ko uyira gorjigania walu la kasoro Niger jamana sharao keme ka gorjigania ka a kontu sugu bela jelina konia manu takalaje iba soro ma baw rebe akonnala ni o bararo baw mawye dobe no ulube douana dobe police la ani civil mu dombe ko sebe ko chamame ni ko en konala ka soroko Niger jamana ka sharia kono mamu mana mene gorjigania walula obseka ta fo sanduru santan kasola wa amani mu nube seka sara obseka ta fo wa keme ani wa bishegini ko ola igene konakiri jamana premier ministre koroni oye Ibrahima Kasori Fofana ye critique la maw jalaki bi akan ka foko abe san sabani kalo kononton kasoke bawo ko na folo ngana ngono walo ani sheni walo ko o jalaki de bina akan o ka kriso mumbe no ni alebe yurugu kele chamburu cour spéciale o luka boloka Algérie jamana konna la kunungo maw bora kata kalata ni oye wasadensigi kalata uye ngayarla ka fo
ma akɛ dɔgɔyara kosɛbɛ bawo ko maaw ma bɔ ka taa kalata o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalafili a fanga fɛgɛra kosɛbɛ Sud-Afrique jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni Congo RDC bena bolo ɲɔgɔnma kɛ ɲɔgɔn fɛ Sud-Afrique jamana ɲɛma kunungo ale ye bisimila minɛ Kinshasa RDC faba kɔnɔna la ko taama mun y'a kɛ jɛɲɔgɔnya ani badenya ha ka ja u bɛ se k'u bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Ebola bana 500 ka olu bɔnɛ a nin na jamana kɔnɔdenw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu dimi bɛ marabagaw kɔrɔ baw olu ka yeta la marabagaw ma se ka baara kɛ n'a fɔ u kun kan kɛ cogo min na